An bɛ juma dɔn a la kalo tile 24 san ba fila ni 22 malati fila di ma bɛlajɛlen folo an b'a fɔ aw bisimila an ka kunnafoni cɛma masala jamukan kɛnɛ kan bi an bɛna masala min kan o tɛ dɔwɛrɛ a yɛrɛ k'a fɔ kununko Fana mara la ko Fana commissariat kɔni attaqué la terroriste fɛ o kɔnɔna la LBC cɛ min ɲɔgɔn bolo a bɛna ɲɛfɔli kan ye ko in kan LBC bisimila ngata ni ɲankuma ka foli lase malaki fila ba bɛlajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan komi y'a fɔ cogo min na lase minnu sera ma a yɛrɛ k'a fɔ ko kununko ko Fana kɔni commissariat attaqué la lase jumɛn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ko kan gata i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye Fana ye ale kɔni commissariat Banbagaciya wale taara ka yɔrɔ sɛgɛrɛ i b'a ye k'a fɔ maa dɔw nana bolimafɛn sen fila la ni o ye moto ye sufɛla la u nana ka na ni commissariat in kana fɛn min ye marifaci ta ka yɔrɔ sɛgɛrɛ i b'a ye k'a fɔ ko gata a ma kɛ kibaruya ɲumanba ye kosɛbɛ parce que ni bɔ kɛra la tuguni an ka bolomasilen tabagaw ka niveau la maa kelen bɔnɛla nin na ni o ye Amadu Sise ni ale yɛrɛ 2015 policiers minnu bɔra 2015 la ale de kɛra olu ka magale an bɛ se k'a fɔ u ka premier n'an b'a wele ko major de la promotion ale de kɛra o ye Amadu Sise ale tun bɛ faction na Fana commissariat da la i b'a ye k'a fɔ Banbagaci wale kɛbaga ninnu nana waati min na parce que faction ou factionnaire o ye maa ye maa min bɛ jɔ da la ka kɔlɔsili kɛ parce que ne bɛ da la maintenant e de bɛ fɛnw bɛɛ kɔlɔsi a kɛra installation ye a kɛra maa minnu b'a kɔnɔna la en tout cas e de kɔni bɛ yen nɔ ka kɔlɔsili kɛ hali n'a sɔrɔ ni minnu bɛ kɔnɔna la olu fana ka baara ye kɔlɔsili ye mais olu fana ka kɔlɔsili fana gulonnen don e fana la quelque part donc i b'a ye k'a fɔ ko maajugu ninnu nalen u fɔlɔla ka kunkan minnu wuli o kunkan ye an balimakɛ sɔrɔ ni o ye Amadu Sise ye donc ale binna o yɔrɔ la o yɔrɔ bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko commissariat yɛrɛ kɔnɔna la polisi minnu bɛ yen nɔ u ye wulikajɔ sabati joona an tɛna an da don o gundow bɛɛ la olu kɛra cogo min na nka o kɔni u tera ka wulikajɔ sabati n'u fana ka fɛɛrɛw ye u kalanna min na min bɛ se ka u dɛmɛ o waati la walasa ka se ka gɛlɛya in tɛmɛ donc u y'o fɛɛrɛw boloda ka se ka nin attaque masina ka se ka repousser cogo min na ka se ka dégâts limiter parce que maaw mana ye k'a fɔ ko polisiso don certes a tɛ ale capacité d'équipement tɛ i n'a fɔ sɔrasikanw bɛ cogo min na parce que u ka mission tɛ kelen ye ten kosɛbɛ donc i b'a ye k'a fɔ ko i bɛ équipement dɔ sɔrɔ sɔrasikan ninnu kɔnɔna la i t'olu ye polisikan kɔnɔna la mais a bɛɛ n'a ta u bɛɛ kɔni bɛ formation kelen kɔni suit n'a bɛ fɔ o ma ko formation militaire o formation ninnu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ u bɛ se ka fɛn caman dege ni gɛlɛya masina ninnu n'olu tora ka na u bɛ se ka u yɛrɛ baara cogo di an bɛ se k'a fɔ k'u ka o formation u ye u nafa nin kosɛbɛ sɔrɔ ni attaque min kɛra ka se ka nin Banbagaci wale kɛbaga ninnu ka se ka u repousser gata min kɛra Fana dugu kɔnɔna la sɔrɔ o de ye nin ye. o kɔnɔna la LBC cam i ko ko maa dɔ kɔni nin tora a la an y'a mɛn k'a fɔ fana ko dɔ fana bananen don mais comment ça se fait policiers bɛ se ka attaquer cogo di bɛlɛni parce que e yɛrɛ ka kuma ko cɛ in ka baara kun de ye ka jateminɛli kɛ ce qui veut dire que terroriste ninnu kɔni mɛnna u bɛ ka filɛli kɛ en plus de tout ça terroriste gɛlɛla kojugu fo u sera Fana mara la comment ça se fait terroriste kɔni fana bɛ se Fana ka taa policiers attaquer bon alerte ma kɛ u ma sɔn min u ma fosi bon an bɛ se k'a fɔ waati min fɔ sisan terrorisme ya filɛ niveau min na sisan gata ninnu bɛ fan bɛɛ de maya ninnu bɛ fan bɛɛ de n'u ma gosilikɛ yɔrɔ n'u ma gosilikɛ fɔlɔ sinon u bɛ fan bɛɛ parce que gɛlɛya min don a bɛ jamana in kɔnɔna la a bɛ san camanba bɔ donc a bɛ san caman bɔ u b'u ka taa ni ka segin ni fɛnw kɛ u b'u ka labɛnw sabati an bɛ se k'a fɔ kɔni gata ninnu bɛ fan bɛɛ n'u ma yɔrɔ min gosi fɔlɔ u m'o yɔrɔ gosi i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na fɛnɛ kan min attaquera commissariat min attaquera maa kelen bɔnɛla nin la an bɛ dugawu don kɛ a tigi ye maa kelen fana bɛ yen nɔ o fana banala u ye o sɛnsɛn ka na o la na Bamakɔ ka se ka na furakɛliw kɛ an bɛ dugawu don kɛ Ala ka lafiya di o fana ma donc i b'a ye k'a fɔ ko commissariat ninnu généralement o positionnement ninnu kɛcogo la i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ yɔrɔ la notamment gidɔrɔndaw yɛrɛ la i b'a sɔrɔ maaw ka tɛmɛtɛmɛ ka ca bon maaw bɛ tɛmɛtɛmɛ la jɔn ye maa jugu ye jɔn ye maa ɲuman ye i tɛ se k'o dɔn parce que maa bɛɛ bɛ ka tɛmɛ bɛɛ bɛ ka taa i mago la maa ɲuman bɛ ka tɛmɛ maa jugu bɛ ka tɛmɛ i m'a ye donc ça fait de telle sorte que i mana bila sentinelle la cogo o cogo i tɛna se ka i kunkolo tɛ mansin ye k'a fɔ ko maa fɛn bɛ ka tɛmɛ maintenant ko a bɛ détecter i la k'a fɔ ko nin min filɛ nin ye maa jugu ye ou bien nin min filɛ nin ye maa ɲuman non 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 o tɛ a la surtout a sufɛlama et puis an ka jamana ninnu yɛrɛ environnement yɛrɛ kɛcogo fana bɛ ten cogo la i b'a ye k'a fɔ ko hali n'i taara yɔrɔ caman na i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye hali éclairage ye lampadaire ninnu ni fɛn olu ma sabati hali Bamakɔ duguba kɔnɔna yɛrɛ la ko kuma bɛ ka taa se Fana mara ninnu ma donc parce que n b'o fɔ Fana ma dɔgɔma tɛ mais n'i y'a jateminɛ n'i y'a fɔ ko Mali Bamakɔ de ye Mali kɛrɛma yɔrɔ ye
donc on suppose que avancé dɔw kan ka sɔrɔ Bamako kɔnɔ yan nɔ olu yɛrɛ ma se ka dafa kosɛbɛ janko Bamako dafɛ dugu fo ka taa se Mali région na cercle ma donc i b'a ye k'a fɔ ko n'i y'a mɛn ko éclairage yɛrɛ ye sécurité fɔlɔ-fɔlɔ ye parce que mɔgɔ min bɛ sentinelle la f'a ka se ka yɔrɔ jan fɛnw ye ka yɔrɔ jan mɔgɔw ye ka fɛn caman ye k'i to yɔrɔ jan donc mais ne dibi b'a la plus dibi mana bonya kojugu i ka visibilité bɛ réduire kojugu donc c'est extrêmement compliqué n'i bɛ sentinelle la ka se k'a fɔ ko maa fɛn fɛn bɛ tɛmɛ k'i ka se k'a bɛɛ jateminɛ ka se ka maa ɲuman woloma ka bɔ maa jugu cɛ la e ka se k'i ka baara kɛ o kɔnɔna la o de y'a to fɛn min don a ma nɔgɔn golomasirilen tabaga marifatigi ka baara yɛrɛ de ma nɔgɔn gata ninnu bɛɛ ye a risque ye a kɔnɔna la donc n y'a fɔ n bɛ segin a kan an bɛ dugawu don de kɛ maa min nin tora a la ala ka yafa a ma ala y'a kɔ si min na ala k'o di a denw ma ala ka a ka sacrifice ala kana kɛ fu ye yalima halisa ala ka fanga don an ka golomasiri tabagaw la gɛlɛya min n'o bɛ an ka jamana kan nin waati in na a ka se ka ta ka bɔ u kan voilà i b'a ye n'an bɛ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna la population an tɛ se k'a fɔli la tuma si population de kan ka se k'a jɔ a jɔyɔrɔ la n'o fana ye kunnafoni ye k'an ka finitigilakaw fana dɛmɛ parce que finitigilakaw minnu bɛ yen nɔ u tɛ se ka kɛ fan bɛɛ u tɛ se ka fɛn bɛɛ ye u tɛ se ka fɛn bɛɛ mɛn maa minnu bɛna tiɲɛni kɛ olu bɛna ka na population de cɛ la u ni an donfini bɛɛ ye kelen an bɛɛ bɛ sigi gɛrɛn kelenw na an bɛɛ bɛ yala ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ bɛ fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an de bɛ se ka fɛn caman ye an de bɛ se ka fɛn caman lase golomasirilen tabagaw ma pour que u bɛ se ka nin situation caman u bɛ se ka anticiper cogo min na au même moment ka hakililajigin fana kɛ jamana ɲɛmɔgɔbaw fana ka yɔrɔ la an ka poste de sécurité ninnu poste de contrôle ninnu péage ninnu an ka frontière ninnu c'est extrêmement important nin waati in na a bɛɛ ka sécuriser parce que an b'a ye k'a fɔ ko pratique dɔw bɛ yen nɔ jusqu'à présent o de ye ka wari minɛ passager la ni carte tɛ mɔgɔ kun i b'a sara ni carte bɛ mɔgɔ kun n'i ye dunan ye k'i ye jamana yɛrɛ mɔgɔ ye i b'a sara et je pense que il est temps que o pratique ninnu ka jɔ olu fana jɔli ma nɔgɔn ni mɔgɔ minnu bɛ bila ta baara la yen nɔ n'u ma bila condition de vie dɔ kɔnɔna la parce que i bɛ taa jamana ka baara de la i man kan tɛ ka taa k'a fɔ jamana ka baara la k'a fɔ k'i ka tila ka wari bɔ i yɛrɛ kun i yɛrɛ ka sara la ko k'i yɛrɛ balo olu man kan ou ka wari bɔ i yɛrɛ kun k'a fɔ ko e bɛ baara kɛ yɔrɔ min na ko ka dɔ b'i yɛrɛ ka sara la ko k'o kɛ ka o baarakɛyɔrɔ minɛn dɔ san olu si man kan jamana de kan k'i jɔ ni nin bɛɛ ye nka ni jamana fana y'i kɔ don o la k'o charge da baarakɛlaw kun jagoya i ka sara tɛ min bɔ i b'a fɔ k'i b'o dafa cogoya la depuis b'a fitinin fitinin minɛ dugu la f'a bɛna kɛ kɛnɛkanda a bɛna kɛ laada ye siɲɛ kelen yɛrɛ donc il est temps que jamana kɔnɔna la an ka se ka o pratique ninnu kɛlɛ en mettant les éléments dans les meilleures conditions de vie et de travail parce que i bɛ ka wari minɛ maa dɔ la maa ɲuman don maa jugu don i t'a dɔn a bɛ se ka i bɛ wari minɛ maa jugu dɔ la k'a bila ka tɛmɛ parce que carte t'a bolo o bɛ tila ka tɛmɛ a bɛ taa ka taa e baarakɛɲɔgɔn dɔ faga o et là tu vas avoir des problèmes avec la conscience donc c'est extrêmement important que jamana ɲɛmɔgɔw k'u concentrer an ka poste de sécurité poste de contrôle péage ninnu k'u focaliser olu kan maintenant ka olu renforcer c'est extrêmement important parce que o bɛɛ bɛ kɛ sababu ye maintenant ka banbagaci ninnu ka taa ni ka segin fana gɛlɛya kojugu donc gata bakuruba la an tun bɛ se ka min fɔ Fana Ataki la o ye nin ye o kɔnɔna la an bɛ dugawu don kɛ banbagatɔ ye an b'a fɔ aw kan bɛn a ɲɔgɔn